super coupe colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. À part 5 ans. Bura. Ça n'a déjà été. Super coupe. Super Assim. Super organisateur. Super Assim Gakubu. Super sacré. A faut super sacré. Super sacré. Bura. Car là, ben gagnant. Je suis mana. Tiens. Couverture là. Bura. Avec si tu m'as boisson, tu m'as bura. Quand tu me sens à Douma. Nanga tiens fort. Assimi Goïta. Anga présent. Super. Iwati na. Sanga mala diegono. Akadoko présent na. Là. Là. Voter comme on a deuxième élément. Ne va pas ça avec premier attaque. Premier d'où? Parce que faut le samer le toile comme tu as. Super coupe colonel Assimi Goïta. Voilà, il y aura 600. Ka région cheki belle la député pour voilà on a dia on a délégué. Mais ne pas ça mu famia. Afrique kɔnɔna la u b'a fɔ ko sɔrɔsiw tɛ fanga ko fanga kana di sɔrɔsiw ma. Mais n'i y'a lajɛ fanga minnu fana Afrique kɔnɔ ni mɔgɔ bɛ se k'i disi gosi n'a ye. A bɛɛ ye sɔrɔsi fanga de. Bura le monde est politisé. Colonel Kadhafi. Libye. A ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ. A ye ko bɛɛ kɛ Libye ye. Libye yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i taara Libye. A quartier dɔ bɛ yen Kadhafi ko k'u kana mɔgɔw la k'u k'o to yen. Ko ni mɔgɔw taara Libye a bɛ taa quartier bɛ taa yir'i la Libye tun bɛ cogoya min na fɔlɔ. Kɔrɔlen. I fana quartier nin a b'o yir'i la. Hali sisan i bɛ to quartier tɔ kɔnɔ i b'a ye. A ye Libye kɛ cogoya min na Kadhafi. Libye kunun k'o filɛ a bi filɛ. A bi filɛ. Kadhafi ma sɔn ka mɔgɔ quartier hali sini n'i taara Libye Tripoli a quartier bɛ yen. Kama maa kelen wɛrɛ f'i ye wa? Paul Kagame. Paul Kagame Rwanda. Kigali la capitale la plus propre d'Afrique. Farafinna bɛɛ u ka dugu ɲɔgɔn dugu jɛlen tɛ yen. Mali fana na président fana ni a ye tɔgɔ sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ. Kosɛbɛ. ATT. Général Amadou Toumani Touré. ATT. Bon, tu as vu. Ne ma se k'o de faamuya politique mɔgɔw. Mais si y'a f'i ye cogo min. Politique la. Le monde est politisé. N'i ko k'i bɛna politique la k'i ka sɔrɔ. N'o tile bɛ nin tɛ kɛnɛ dɔrɔn u bɛ mangoya d'u da ye. D'accord. Bura Russie. Vladimir Poutine. Sɔrɔsi tɛ wa? A nanina. Colonel Assimi Goïta. An bɛ se k'a fɔ Modibo Keyita nalen don sisan. A tɔgɔla ko Bura deuxième journée baro daminɛna. Gao ni Tombouctou. Gao ye seba sɔrɔ kɛra 2 ani 0. Kidal Sikasso Fangolo kɛra 3 ani Kanangolo. Kulukoro ale ni Segu ɲɔgɔn sɔrɔ. Kulukoro ye seba sɔrɔ 1 ani Kanangolo. Bamakɔ ni Kayi. Bamakɔ ye seba sɔrɔ 3 ani 0. O deuxième journée daminɛna bi présidence gouvernement. Bura gouvernement ye seba sɔrɔ présidence ka 1 ani Kanangolo. Mɔtiri Tombouctou bi. Bura Bayo Djinepo. Cɛ équipe bɛ Mopti bolo Bura kabako don dɛ. Tiɲɛna pa. An ye équipe min bɛɛ ye. L'équipe de Mopti c'est la meilleure équipe du tournoi. Non, tiɲɛ la. K'a daminɛ ko match fɔlɔ fɔ bi. Bura n'u bɛ jouer terrain de bɛ fa tew bɛɛ de b'a la ka tɛgɛrɛ fu. Joueur dɔw b'u jɛn e kɔni dɔw bɛ taa bilen yan. U ye seba sɔrɔ Tombouctou ka bi 3 ani Kanangolo. U ye 3 buts de premier temps k'u se ka nɔfɛ. Sini baara bɛ continuer 16h CNT Kidal. Gao Sikasso. Ni bɔra dɔrɔn la. O sini 16h ye. An tora ci an b'a jaabi di lemanaw bɔra pewu. N'an bɔra yen équipe nationale ba n'o ye U20 u ye pankuru ta bi su in na 23h30 u bɛ pan vol direct don ka taa Nouakchott. Awɔ. Mali Mauritanie cɛ vol la ça fait combien d'heures? A tɛ tɛmɛ 2 heures kan. 2 heures. A yɛrɛ t'o bɔ o. A t'o bɔ dɛ. A y'a t'o bɔ. Parce que Bamako Kasa o ye 2h30 ye. Y'o kɛ siɲɛ 4. Vol la an ye jamanaw bɛɛ escale kɛ jamana bɛɛ la Sky. Avion dɔ bɛ ko Sky. Sotarama in. Non avion. N t'ale fɛ o. O ye taxi de. A ye su de a y'an ta Congo 17h. Awɔ. 17h waati wula fɛ. An bɔra Congo. Kosɛbɛ. A taara jigin n'an ye Togo. Awɔ. Benin. Ghana. Awɔ. Sierra Leone. Bon ne fana ka dɔgɔ Sierra Leone ni Guinée cɛ. Awɔ. An wulila dɔrɔn Sierra Leone k'an bɛ taa Guinée. Awɔ. An wulila dɔrɔn k'an bɛna jigin k'an ka labɛn k'an bɛna jigin. Ne ko cɛ Guinée ni Sierra Leone. Avion yɛrɛ ta kun t'o ye o. Avion yɛlɛn sanfɛ dɔrɔn a bɛ fɔ k'an ka bɛna jigin. An taalen ɲinan Cameroun u ma frontière fermer an kan to yan. Ne taara Air Côte d'Ivoire fɛ. N ka mɔgɔ dɔ ye pied ci ma ko k'a bɛ Asikayi ci ma. Bura i bɛ bɔ Douala ka taa Yaoundé ka taa Congo ka na Côte d'Ivoire ka taa Guinée ka taa Dakar ka taa Nouakchott ka taa Niamey ka na n ko n t'a la n jɛnna bi quoi. Sky bɛ ten de. A tɛ ka kɛ Ethiopia ni n taara sigi Addis ka na. N ko ni ye Bura ka avion ye n tɛ don nin kɔnɔ dɛ. N'a ye n ka billet falen. A tigi bɛ ka ɲuman kɛ sa mais n ko kɔrɔ billet falen a y'a kɛ Ethiopia ni ye. A fana ye dugu caman yaala. Dugu caman yaala o ye. An jiginna an Gambi bɛɛ k'a don su Gambi. Maa bɛɛ kɛ i ye Gambi bɛ dugu la. K'u ye billet ci ne ma électronique ci ne ma ne ɲɛ jamana 7 a bɛɛ n ko hey n ka cɛ ni falen n tɛ nin fɛ. Ayiwa. U ka avion ka ɲi nɔ. Asikayi a ka ɲi mais Baseku avion jigin caman di sa i ka foli traité de ka fisa n'a ye. Ayiwa Bura baaraw daminɛ dimanche kalo tile 20 ani non le 29 de juillet. Fɛ Gambi de an ye kérosène avion essence a banna Gambi de an ye essence kura k'a kɔnɔ kérosène. Ni jigin yɛrɛ bɛ tɔtɔ la wa o la ne t'a fɛ o. A ka ca dɛ. Bura y'an don Douala a di 5h30 de vol a di Bamako 7h de vol ne b'o fɛ jigin yɛlɛ ye. 7h. Ayiwa kalo tile 29 Bura
17h30 Guinée Bissau Mauritanie o y'an ka bakuruba ye 20h30 Sierra Leone Mali le 30 o ye lundi ye le 30 17h30 Gambie Cap Vert Libéria Sénégal i 20 de mana ka mon o ye pankuru ta sina bura an bɛ dugawu kɛ ala ka sini ɲuman ye ala ka qualification nɔgɔya donc bi an bɛ don kunnafoni kɔnɔ awɔ mun ye nouvelle intégrante ye bi ayiwa mun ye analyse te bi championnat la bi kosɛbɛ donc ale waati ale bɛ waati an t'an tɛgɛ ma di mun ye ligue des champions a tirage au sort